Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira ya الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه ثم الصلاة والسلام على صاحب التاج والمعراج وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. أمي على تنوكا على ولين من دون على مني محمد المصطفى تيكا كهيني جيبلا جلني أمي كيسين نمدل على تلافه على كوكي فلو مغوني لبا مغو كنتيكا أني أصود نيسان مو أنا كصحابان مو أني جون من فنو senda usenda nola ni bara nyuma kelye ala kanini au fara o jama kulu sanu manka jiba sanu akabangeli kanga nyanamaya mumini nyuma ni alislame nyuma bela jelenfe o de kama alislame ya de meton ansaru abulu faraba mimi Côte d'Ivoire jamana kono ihaso sigida konnana sanwosa ubuka ala barikada anuka Muhammadu Kanu yira ni mauludu kena balla beni kasega faranyo ngalike balima ni sinjiula ka hakile jiginke Seydi Rusli achikuna ajugubaw ayre ka nyanamaya ami walanda ani tashi minu soro ala amse ka taka la digi ka jena tiga nye ambulo ka kisi ani kunaja soro la hara jodo ala sona Jamiyatu Ansardin l'Islami tondin yaso uye lada lakle ka wele bla ankara mugoma al-Ustaz Fadil Laji Ahmed Tidiane Sangare ni ale Jamiyatu Ansardin l'Islami kulukono la silkela ngana emisi yoro bele me Côte d'Ivoire jamanama alhamdulillah mauludu bara yere nunduna ni anga yaso mabaw bole kukani sodja nuka nimsi wasayira ni mauludu kene yere sigili fokata se karamogo ke yere sentuli uga dugu konnana anga janga soro lu nyamada ankle la herala ala kanshi herala labangoñma be ala bol ala ko dama ame fule la se nabaga kelengele na bema ka yine ala fe mima ona dosoro kana o tato soro jama sigin kala asigila herala ya rabbi ala ka wuli herala kuma ma nogama mambe fule kerengere anga dugo jeunesse anga dugo jeunesse ka nyine karamogo fa ka dugo kerengere ko were bara in labene kama kuma ka galanu mame bo kuma na yoro na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh musulman jama mun nana karonche kumela ambe befu che ko muso anda fuli be beyi me fuli di bema nal ni sekilla karonche nana mafu ambe zon ma adwaula me fuli se bema ani fo munu bola yos du wera kana foli bawye munu be yoso kono ya kamele de aw koroke aw fa jaja trawre ka foli akwa ka foli baw bela jene kerengere ma ka foli ko se ka se anga karamogo ba ma min bola Bamako kan segere ya kwa nyuma nana ko ala ka nyuma sege herela annali ala ka kanga duguma here annali ala ka anga jamana ma here alhamdulillah rabbil alamin ale Sheikh Serif Ousmane Madani Haidara jigima fachugo mina ala ka ake anyara fana ma wasani jigima fayete alhamdulillah yoso shu niso jalendo bi katme anyana mauka nini karamogo cheni sanumani sendiole yoso dugukoloka. L'excellence Nana Assalidé. La salutation va auprès de tous les invités venus de Nzaranou, de partout. Que Dieu les accompagne à leur retour. Tous ceux qui sont ici présents, il y a d'autres qui sont malades. Par la grâce de Dieu, ce soir-là même là, que chacun de nous reçoit la guérison. Il y a des femmes parmi nous qui n'enfantent pas, qui ont entendu le nom de Kramoutia aujourd'hui, qui sont venus jusqu'à l'année 2027. Il faut que ces femmes-là enfantent des enfants garçons. Il y a des gens, ils sont venus pour prier, pour avoir de l'argent. Mais moi, je les force à forcer à avoir la santé pour travailler. Que Kramoutia prie pour nous tous, pour qu'on ait le courage de travail. Ainsi donc, Nana Saldé vous souhaite tous bonne arrivée et vous souhaite une bonne fête et une bonne participation de prière. On vous remercie.
sawma aloko kanyi kuma ka gbelen ma doni amna do ke kabokuma la. Souhaitons la bienvenue à tous les invités d'où qu'ils sont venus. On leur souhaite la bienvenue et que le Seigneur Tout-Puissant les accompagne jusqu'à leur retour. On prie pour que tout ce que l'imam va faire ici, chacun reçoit sa bénédiction. Que tous ceux qui sont malades, comme le frère l'a dit, que sa prière les touche. Mais c'est avec foi. Tout ce qu'il va nous dire là, il faut qu'on accepte avec foi. C'est avec foi que nous allons avoir la guérison. C'est avec foi que nous allons recevoir tout ce qu'il va nous dire. Donc, je dis merci à tous ceux qui sont présents d'ouvrir leur cœur au Seigneur pour que nous recevons de lui toutes ses bénédictions. Amen. Nabaga bela jelefo. Mogo sera kana keneni nyanamaya anga folibe abela jeleye. Tieni muso anato kuma soro akose o kana soro. Me foli kerengerenya takadi anga shekuma. A olumu sona kane fitini takane ke keneni denfaye. Nga foli kerengerenyani be ubela jeleye. Ala kan ka fo hɛrɛ la, ala kan an wuli hɛrɛ la. Karamɔgɔ ɲuman nana, ala k'a ɲuman sigi. An sigila kɛnɛ nin kan, ala kɛ kɛnɛ nafama ye. Ala ka barika s'an ma. Ala ka hinɛ tagabagaw bɛɛ la, ala ka yafa o ma. Ala ka silamɛya kɔrɔta, ala ka silamɛya sinsin. Ala ka silamɛya kɔrɔta, ala ka dɛmɛ d'an ma. Ala ka n'an malo. Ala ka n'an labila, ala ka n'an juguntanya, ala ka n'an jugu senna, ala ka barika don silamɛya kɔnɔna ɲɛ la, ala ka jamanaw suma, wali jamana n ta ala ka barika don a bɛɛ la. An ka karamɔgɔ an b'a fo ani ce ani baraji. Salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ali bisa ni ka mikro ni ka tafena di fɛntɔ ma k'a yi tasuma fiyɛ. N'a nuji ma faga daji b'a faga ko an ka balimacɛ nani k'a diyala n ye vraiment a bonyana ma fɛn min b'o natɔ sɔrɔ o ka n'o tagatɔ sɔrɔ o ye kɔsegi hɛrɛ la ka taa o ka denbayaw sɔrɔ hɛrɛ la a donna an fɛ seyisɔn ye bilasi kɔrɔ la a diyala n ye fɔ ka tɛmɛ a dan kan a donna ka na hɛrɛ min sɔrɔ la ala ka dɔ fara a kan a nana gɛlɛya min sɔrɔ an fɛ ala k'a walawala ka bɔ yen ala k'an bɛɛ lajɛlen jɛ kelen ma silamɛ o kiritiyɛn o ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye ko an bɛ an balimacɛ fo k'a diyala n ye fɔ ka tɛmɛ a dan kan. Maintenant, an ka jɔyɔrɔ tɛ président Lassina Kone ka jɔyɔrɔ lo mais comme bi furusiri b'a se ka na k'an bila jɔyɔrɔ la donc kuma o kuma min bɛna bɔ an da la ni fili yɛlɛ an n'u wulalen nɔ tɛ bɛɛ ka yafa an ma an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo bi an ka karamɔgɔ cɛ an nisɔndiya la parce que a siɲɛ filanan de bɛ ni a bɛ na n'an ka section mais ti bɛɛ n'a nana ɲɛtaga de bɛ taa an ka section na dɔ kɔni tɛ taa kɔfɛ mais an b'a ladari hali bi a nali ala ka ɲɛtaga don a la an ka limamu an'an ka dugutigiw n'an ka président des jeunes an ka dugu ɲɛmɔgɔ bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ala ka bɛɛ sara ala ka caman kɛ silamɛ ye ala k'an tiɲɛ ala k'an misa jɛkulu caya an bɛ bɛɛ fo. jama bɛɛ lajɛlen fo ni président Sise Yusufu tɔgɔ ye o la an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka karamɔgɔcɛ fo ale min nana an ka mara kɔnɔ nin waati in na ka sira jugu ni boli walayi sira nin ka jugu juguya dan le o la an b'a fɔ ale min nana an fɛ lonnaba le don o la an tɛ se ka a sara a bɛ min kɛla a b'a kɛla ala le kama wa mɔgɔ mun fana nana lamɛnni kɛ o bɛɛ lajɛlen nana a lamɛnni kɛ ala le kama hali bi ala ka bɛɛ lajɛlen sara n'a ŋaniya ye ala k'an ka hamiw dilan an kɛlen kɔfɛ ka nin cɛba in ye an ka mara kɔnɔ an bɛ ala fo ka ala barikada hali bi ala k'a ɲɔgɔn caman kɛ an ka mara kɔnɔ yan wasalamu aleykum. Ka karamɔgɔkɛ sinsin ka bɔ Mali la ka na su ɲɛnamaya na anw ye yan a nisɔndiya an tɛ se k'a lɔ k'a fɔ fo an ye ala ko ɲuman lɔn ka barikada ka karamɔgɔkɛ bisimila a bɔ ala ka so a nana ka so zore ali dubre kum tɛ mukadamu tɛ endene jɔable ka mukadamu lo ka ta tanda ka taa bila betiye zawiya o zawiya tigɛniya taabolo la bɛɛ to ale le b'a bɛɛ ɲɛ kuntigi ye o la san karamɔgɔ
Ala m'a diyara an na. Ala k'a sen caya anw fɛ yan. A bɔla yan a bɛna taa waati min na a ka taa ɲɔgɔn caman kɛ ka a se tɔ dɔ wɛrɛ ye Sekɔ yan tuguni. An b'a ɲini fɛ parce que o ni ɲɔgɔn de bɛ kɛ diinɛ bɛ kɔrɔta. Anw ni ɲɔgɔn an b'a fɔra min ɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn jogo de fɔ la mais karamɔgɔkɛ ma mɔgɔ si lɔ yan dɛ. A nana taa min fɔ dɔrɔn o de bɛ tiɲɛ ye. O la sa an ka foli b'a ye an b'a ko ɲuman lɔ k'a barika da. N'a nana segin Mali la a y'a fɔ karamɔgɔkɛ ɲɛna ko Mukadam Fédération Tidiania a Banguru k'a ka foli b'a ye a ka dugawu b'a ye su ni tile a fana bɛ dugawu ɲini a fɛ su ni tile. Laseliw kɛra an karamɔgɔ Alusazil Fadil Laji Ahmed Tidiane Sangare fɛ ni ale ti maa dogolen ye laseliko binakun ka Jamiyatu Ansardinil Islami kulu kɔnɔ. A ka dakun o de kun bi tali kɛ Seydou Rusli Mohamedul Mustafa kuma min na a selen Madina a ye bilasiralikan 4 di muminunw ma. Laji Ahmed Tidiane Sangare a bɔra ka walawalali caman di an ma o kunkan. Miiri ni taasi caman sɔrɔla a ka kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔna na. An ka janga sɔrɔlo ɲɛmada. An bɛ an ka wala daminɛ ni an sinsinnen ye ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye. Ala min y'a daminɛ n'o Ala kelen bɛ tila k'a laban. Ala min ni ale Ala tɛ ye ni ɲɛ na filɛli ye nka Ala bɛ ye ni dusukun na yeli de ye. An ka alimamiba dɔ tile n'o ye Abu Hanifa alimamiba 4 a bɛɛ la kɔrɔbalen de ye Abu Hanifa ta ye. Ale tile la cɛ dɔ sigili ka so k'i miiri Ala ko la k'i miiri Ala ko la a kunna sirila a tununa a kamana gana a wulila a taala Abu Hanifa ta fɛ yen a taala sɔrɔ a ka so a ko an karamɔgɔ ni ma ɲɛ ne ma ne kunna sirila ni ma ɲɛ ne ma ne tununa a ko mun kɛra a ko ne ye miiri Ala ko la ka miiri Ala la ka miiri Ala la fo n taara tunu ka n kunna siri o la ɲa ma n tigɛ ta n'o tɛ n bɛ ɲini ka tunu. Abu Hanifa ko cɛ ma ko tugu n kɔ ko wuli an ka taa a wulitɔ a ye dingɛ solina i n'a fɔ pɛli ɲɔgɔnna ani ji bɛ se ka soli ni fɛn min ye komi soni fitinin dɔ a y'o minɛ a bolo a ko cɛ ma ko tugu n kɔ an ka taa cɛ tugula Abu Hanifa kɔ u taara se bada la u selen bada la a ye dingɛ dɔ tigɛ ba kɛrɛda la maintenant soni min b'a bolo a bɛ ji cɛ ba kɔnɔ a b'a yɛlɛma dingɛnin in kɔnɔ a bɛ ji cɛ ba kɔnɔ a b'a yɛlɛma dingɛnin in kɔnɔ. Abu Hanifa a ye waati kɛ nin na cɛ jɔn bɛ k'a lajɛ waati kuntala bɛ ka janya a ma ɲa cɛ kumana fɛ a ko an karamɔgɔ hakɛ to a ko a ma ko naamu a ko e bɛ ka mun de kɛ ten i bɛ ka mun de kɛ a y'a ɲininka min kɛ Abu Hanifa ko a ma ko ne b'a fɛ ka baji in bɛɛ de yɛlɛma dingɛnin in kɔnɔ. N bɛ ka baji min soli ka bila dingɛ in kɔnɔ dɛ n bɛ fɛ ka baji in bɛɛ de yɛlɛma dingɛnin in kɔnɔ. Cɛ ko Abu Hanifa ma a ko an karamɔgɔ kɛcogo b'o la an karamɔgɔ tɛ se ka kɛ dɛ ka baji in bɛɛ yɛlɛma dingɛnin in kɔnɔ an karamɔgɔ tɛ se ka kɛ koyi. Abu Hanifa ko a ma ko o bɛ kɛ o bɛ kɛ cogo di sabula Ala min ko a yɛrɛ mangutula Kuranna kɔnɔ wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard ko sanfara 7 ni dugufara 7 ko ale Ala ka kursiyu ka bon ni bɛɛ ye kuma tɛ ale yɛrɛ Ala ma a ka kursiyu dama ka sɔrɔ kursiyu adamaden faamu na a kɔrɔ ka ca mais a kɔrɔ dɔ ye min ye i bɛ sigi min kan o tɛ dɛ i sigilen b'i sen da fɛn min kan o ye kursiyu kɔrɔ dɔ ye adamaden faamu na. Ala ko ale ka kursiyu ko n'i ye sanfara 7 da ka dugufara 7 da ko a ka bon o bɛɛ ye o ye kursiyu dama ye o tɛ Ala yɛrɛ ye min masa min ka kursiyu b'o cogo la o masa yɛrɛ cogoya ma dɔn e b'a fɛ ko o de ka don e kunkolo fitinin in kɔnɔ ni e y'o laɲini c'est que ne fana bɛ se ka baji in fana bɛɛ don dingɛnin in kɔnɔ a ko n b'a fɛ k'i kalan de parce que ni tuma ni waleya in kɛ i ɲɛkɔrɔ a tun bɛna k'i ɲɛna ko c'est à dire que faamu tɛ n ka kuma na i ye Ala ɲini cogo min a tɛ ɲini ten ayi i hakili in ka dɔgɔ Ala ka don a kɔnɔ hakili tɛ se ka Ala ye sabu Ala bɛ hakili kɔfɛ hakili bɛ munumunu waati dɔ de kɔnɔ hakili bɛ munumunu yɔrɔ dɔ de kɔnɔ Ala dun kun bɛ yen ka sɔrɔ wagati tɛ yen ale de ye wagati dan Ala kun bɛ yen ka sɔrɔ yɔrɔ tɛ yen ale de ye yɔrɔw dan
o la i hakili tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ala yɛrɛ ɲini a zaatu la nka ala ya dalilu k'a fɔ ko ala bɛ yen o dalilu kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ o la ala bɛ dɔn n'a ka danfɛnw de ye a ye danni min kɛ i bɛ ala dɔn ni o de ye sankolo lajɛ tele min bɛ yen o kan ka to i bɛ ala dɔn sankolo lajɛ kalo min bɛ yen o kan ka to i bɛ ala dɔn sankolo lajɛ kabanɔgɔ min bɛ yen o kan ka to i bɛ ala dɔn dolo minnu bɛ sanfɛ o kan ka to i bɛ ala dɔn ni o yɔrɔ ka jan i la kana taa sanfɛ jigin dugu ma sagaw lajɛ baw lajɛ jiriw lajɛ don ji kɔnɔ jɛgɛw lajɛ ni nin bɛɛ yɔrɔ ka jan i la nin bɛɛ to i yɛrɛ lajɛ wafi anfusikum afala tubsirun n'i y'i yɛrɛ lajɛ ka taasi i yɛrɛ la i bɛ ala ya dalilu caman ye i yɛrɛ la n'i y'i kunsigi di si wɛrɛ bɛ falen nka n'i y'i kunkolo wolo kɔrɔta si maralen tɛ yen n'i y'i sɔni tigɛ sɔni wɛrɛ bɛ bɔ n'i y'i bolongani wolo kɔrɔta sɔni maralen tɛ yen i yɛrɛ bɛ kuma min na i b'i nɛ lamaga kuma bɛ bɔ nka i bɛ kuma cogo min na i t'a dɔn sabula i ɲɔgɔnna bɛ yen min dafalen don i n'a fɔ e a tɛ kuma ɲɛ bɛ filɛli kɛ cogo min n'i taara ophtalmologue fɛ yen n'o ye ɲɛ ka filɛ cogo f'i ye ɲɛ bɛ filɛli kɛ filɛ cogo min na fɛn min ni fɛn min kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que ɲɛ ka filɛli kɛ n'i tagala tulo furakɛlaw fɛ yen tulo bɛ mɛnni kɛ cogo min n'o da donna a la ka a f'i ɲɛnɛ nɛn bɛ timiya dɔn cogo di k'a diyaw dɔn cogo min n'o fana cogo fili ɲɛnɛ c'est à dire que i bɛ masaya sigi ala ma i b'a dɔn k'a fɔ siga t'a la e min yɛrɛ dan fɛn wɛrɛ de y'i dan min ka bon ka tɛmɛ e yɛrɛ kan famiko ɲuman ala k'o d'a ma munna an y'an ka kuma daminɛ ni nin ye sabula nin waati in na surtout réseau waati in na ala kɛlɛ o de bɛ dugukolo sanfɛ ala kɛlɛ k'a fɔ ko c'est à dire que u b'a fɛ ka ala sen bɔ fɛn bɛɛ la ka kɛ i n'a fɔ le monde est arrivé par hasard alors que on ne peut même pas écrire le mot hasard par hasard. Est-ce qu'on peut écrire le mot hasard par hasard? C'est pas possible. Parce que pour écrire le mot hasard même là, il y a un H muet qui ne se prononce pas, mais il faut l'écrire. Mais si tu ne l'écris pas, on va dire que tu as fait une faute. Donc le mot hasard même ne s'écrit pas par hasard. Comment dire que le monde entier est venu par hasard? C'est pas possible. Il y a trop de complexité pour que la vie puisse exister sur cette planète. Il y a trop de conditions réunies pour que la vie puisse exister sur cette planète. Alors la vie ne peut pas apparaître comme ça par hasard. Le monde ne peut être découvert comme ça par hasard. Ce podium, en fait, le podium, il s'en fait ça. N'a fallu qu'on y s'y là ailleurs, mais il est là. Hein? N'a fallu qu'on y podium, oui. Ko comment dire adlana yere madi yiru yere de tugu la nyogona finu yere na meleke u yere mate ebe dala ni e mada olao o fen fichini adama den dan chugo chenyi o bisa ka yere ma ala e dunia yere composé chogomi il faut le soleil pour vivre il faut la pluie pour vivre il faut le vent pour vivre c'est-à-dire que tous les éléments qu'il faut pour que la vie puisse exister comme le vent le soleil comme l'air l'eau et autres ni fem be fara nyon kan ni ba to nyinamaya ka saka dukolo sanfɛ ni o koson nyinamaya te télé la kalo la nyinamaya te atɔgɔ bɛ di planète wɛrɛw kan mais an ka ni planète ɲɛnamaya bɛ yen min kosɔn ɲɛnamaya bɛ sabati nin na o bɛɛ de kan ka to i bɛ taa la ko vraiment ala bɛ yen ayiwa siga t'a la dɛ ala ko kɔrɔna kɔnɔ afilahi shak fatiri samawati wal ard ko siga tɛ ala la dɛ ale de ye san da ale de ye dugu dan o la aujourd'hui nous sentons la nécessité de se donner la main. La nécessité que les religieux se donnent la main. Tous les religieux. Sans distinction de religion. Les chrétiens, les juifs, les musulmans. En tout cas, toutes les religions qui croient en un Dieu créateur. Toutes les religions qui croient à un jour, à un jugement dernier. Bi, dinamo ou bedekangu ou blo di nyongoma bi. Ka dunia tlomagé, ka dunia kumabo. Parce que dunia be ka taka chomina, ka alako ere soso, ka ba alako ere ma balawudo. Balawudo de.
fam ko nyuma ala ko dama o la dino kan u bolo di nyoma ka dunya kuma gen aywa kuma te dina yɛrɛ ka taga bolo n'a fɔla ko an ni dina wɛrɛ mɔgɔw ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma kuma bɛ an yɛrɛ dama ma wa o kɔrɔ ye an minnu yɛrɛ min bɛ dina kelen na an y'an bolo di ɲɔgɔn ma dɛ. Alors tous les religieux doivent s'unir en ces fins de monde vraiment pour venir en aide pour sauver l'humanité parce que l'humanité sans Dieu c'est le désordre, l'humanité sans Dieu c'est le chaos, l'humanité sans Dieu c'est la misère. C'est terrible. Quand on a une bonne compréhension. Ou là, islamien, chrétien, yahoudia, juifou, bede kanga franyon kampi, ka alako ka sinzi du koloka. Ni ala tei foite. Ni ala tei fen bechena. Fam gonyuma alako dama. Ou là ama sinzi ni obelebele intoroy. Nambola ye amene menyini ke Muhammadu ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muhammadu mi ni ala ko ahakela wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah dit à son sujet, au sujet du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dans le Coran, nous ne t'avons envoyé que par miséricorde pour toute l'humanité. Allahu akbar. Ni ayina ala ko ama echi fo anyichi hine de kama diambei. Ce verset ne dit pas que Mohammed a été envoyé comme miséricorde aux musulmans. Aïe, ata foti. Pour anyichi ke hine islama ouye, non. Ata fo, nous ne t'avons envoyé que par miséricorde aux humains. Ata fo ko anyi ke hine mo ouye adama de ouye, non. Au Coran dit, non seulement Amafos Islamou, au Coran le message du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam doit être une miséricorde pour toute l'humanité, pour les humains et même ceux qui ne sont pas humains, pour ceux qui ont cru en lui et pour même ceux qui n'ont pas cru en lui. Ala kiraka chika anga hinede bela jele mogo min dara lao aka hine kanga soma mogo min madala o aka hine kanga soma ala kiraka hine ala koko hine mindo ko slama u dama ka hine te ko kafru ka hine bala mogo bede ka hine bala jina u tabala sakani babala c'est ko d'enfin be ka hine ko be kiraka chilila o be kiraka chilila de ko d'enfin be ka hine soro kiraka chilila. Ola tuma, si tu vois un musulman qui prive une créature, je ne dis même pas un être humain, qui prive une créature de la miséricorde, du message de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, c'est ce dernier-là, ce musulman-là qui n'a pas compris. Ola nislama inde ma famu, nislama inde tunendo, nislama inde fililendo, mimbe danfendo balika bo kiraka chili hinema. Sabu ala keto ka hine fo ako Muhammadu ka chi ko hine no danfen bay slandani slama ko tala mogoni saka ko tala jine ko tala ba ko tala ko hine do danfen bay serina ire ko me alamina korofo alamina koroka akoroka dunde parce que ala alamu arabukana oko masi wallah al-alamu ma si wallah ni ka me alamu arabukana o de fe minte alaye abe fo me ko alamu ni fe minte alaye fe wara tolaya ni ko fe te alaye ya alamu ye est-ce que fe no be bo alamu kono ate bo kono de mais o benata ala tala ka alamu nan ke jamai Allah ka foko lil alamina itna no ko ja famgo nyuma ala ko dama ala makobe atobe di fa ala makoba la ko danfen be ka hine soro ala ka ani sababa be oladu ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akachi ala ko hine do danfen be ola danfen be de kanga soro mais danfen to ba soro chogodi mo mi te islamaye o be hina soro chogodi o ba soro ni islama u de ka baraka chogo nyumai
tumana mina silamɛw ni aw ye kira ka ci a y'a bɔ a sira fɛ kira ko a ka baara kɛ cogo min n'a ye baara kɛ ten siga foyi t'a la hali mɔgɔ min tɛ silamɛ ye a bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira ka cili la est ce que kira m'a fɔ ko an ka hakili to sigiɲɔgɔn ka hakɛ la ayiwa hakili to sigiɲɔgɔn ka hakɛ la est ce que silamɛ ni silandan fɔra o la mais ni hakili tola i sigiɲɔgɔn ka hakɛ la hali ni silamɛ tɛ est ce que ale ma hinɛ dɔ sɔrɔ kira cili la mais ni anw yɛrɛ de kɛla a tɔgɔ bɛ di balawu ye mɔgɔw ma ni anw yɛrɛ de kɛla sisan anw de bɛ mɔgɔw c'est dire que u bali u ka hakɛw la et puis tuma dɔ la ni silamɛya tɔgɔ ye a ma kɛ baara ye a kɛla baara ye dɛ fanko ɲuman ala k'o d'a ma ne kun taara Congo Congo Brazzaville précisément dans la ville de Pointe-Noire n taara wari ɲini na ye n hakili la sɔbɛ tilegan in na n da tura comment dirais-je n ka Congo kow dɔ la fanko ɲuman ala k'o d'a ma mais comme moi j'étais au Congo ne tagala waati min ne taara sɔrɔ c'est dire que an ka mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu ye silamɛw ye olu ni kongolais minnu bɛ yen minnu tɛ chrétiens ye u tɛ sɔn ka dumuni kɛ munan kelen kɔnɔ ils ne mangeaient pas dans la même assiette c'est-à-dire on vend dans la même boutique on vend ensemble mais quand la nourriture vient quand on doit manger on sert à côté les non-musulmans, les chrétiens. On donne la nourriture à côté et puis nous autres musulmans, nous mangeons à côté. Moi, je les ai posé la question. J'ai dit, mais pourquoi vous enlevez l'Inde? Parce que nous, on n'est pas habitués à ça ici en Côte d'Ivoire. Ni ici, ni nous ici, on mange tous ensemble. Hein? On a grandi avec les non-musulmans, les chrétiens. Chacun a sa confession, chacun a sa religion. Mais nous vivons ensemble, dans l'harmonie. Alors, moi, j'ai été étonné et j'ai posé la question. Mais pourquoi vous ne mangez pas avec nos frères congolais là? Au Congo parce qu'ils ne sont pas musulmans. Je dis, mais où est-ce que la religion musulmane a interdit à un musulman de manger avec un non-musulman? Avec un chrétien. Bon, où y a domingue connaît karamgo ene kanalendo. Ola, ou ba don dalutu bolo tina daludian. Où y a kuma yelema o kono ko obedlomi. Kono ko bon. Ils prennent l'alcool, donc on ne peut pas manger avec eux. Ah, on est que la kuma est tchéroy. Ne ko en bon? C'est à cause de ça que non, mais quand vous draguez leurs sœurs et vous les embrassez dans la bouche, parce que lui là quand il mange avec toi là, il a sa cuillère. Ou bien il mange avec une cuillère. Ou bien même s'il mange avec la main, mais je pense que sa main là, ça rentre dans sa bouche à lui seul, ou bien. Mais sa soeur que tu vas draguer, que tu vas aller coucher avec elle, tu vas mettre ta bouche dans sa bouche. Elle là, elle boit pas d'alcool. Mais s'il vous plaît, si vous êtes méchant, soyez méchant. Mais ne rendez pas notre religion méchante. Ou bien, là où tu as il est là. Mais avec la Djouya, ka silamɛya kɛ diinɛ jugu ye ka sɔrɔ silamɛya man jugu aw de ka jugu. C'est bizarre ça. Femme ko ɲuman ala k'o d'a ma. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Comme ne tun bɛ sugu wɛrɛ la parce que n taara jigin mɔgɔ wɛrɛ de kan donc koko tun b'o cogo la. Mais au moment où ne ka butigi tun bɛ labɛn na n ka butigi dilanlen ka ban ni n yɛrɛ yɛlɛmana n ka butigi la. Ni dumuni kɛ waati sera ni n bɛna dumuni kɛ surtout Draga, ni nga draga qui me commande kana. On a draga di anga boutique la, mina draga dun. Mais un draga dun toi quand je prends mon petit déjeuner. C'est dit que les frères congolais chrétiens qui étaient là, de Congo Brazza et de Congo Kinshasa, je les invitais à venir manger. Je leur disais venez on va manger ensemble. Mais ils étaient étonnés parce que nous les Ouest-Africains ils nous appellent là-bas les Wara. Ils disent que mais ce Wara là, il est différent des autres Wara. Hein? Pour lui, non, mais les autres n'ont pas compris. Sinon, on mange ensemble, il n'y a absolument rien du tout. Mais Dominique et nous, femme qu'on y a là kodama. Ola slamé dîner, hine dîner di. Eh, angala ma foi, c'est du shérif Ousmane Madani Haidara. Koni ya ye
chrétien bɛ tuubi e bolo walima bolisɔnna bɛ tuubi e bolo i ni min ka di o de ko don n'o tɛ i bɛ min fa n'a ba nɛni o bɛ sɔn ka tuubi ka fara e kan o bɛ sɔn ka don e ka diinɛ na fanko ɲuman ala k'o d'a ma o la alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuma min na a nana dugu in tɔgɔ bɛ di Madina quand il a immigré vers Médine an yɛrɛ ka kuma bɛna boli o hadisa in de kan. Quand le prophète sallallahu alayhi wa sallam il a immigré vers Médine, quand il est arrivé à Médine, jamaba de bɔra ka kunbɛn mɔgɔ caman de bɔra Madina bɛɛ. Ce jour-là, il y avait un rabbin, un chef religieux juif. Ale tɔgɔ ye ko Abdullah ibn Salam. Olu nana Madina a mɛnna des générations et des générations ils sont à Médine leur tribu. Ola olu kɛra i n'a fɔ arabuw mais yahudiyaw de don. O bɛ yahudiya diinɛ de pratiquer. N'o tɛ u tɔgɔw bɛɛ yɛlɛnna ka kɛ arabu tɔgɔw ye mais u ka diinɛ b'u bolo u ka kan ma tila u la. A tɔgɔ ye ko Abdullah ibn Salam, c'était un juif, un rabbin. Tuma min na ni kira ka arrivé annoncé la ni mɔgɔw bɔla ka taa kira kunbɛn Abdullah ibn Salam est aussi venu voir. Il était venu inspecter. Il était venu observer. Il voulait voir Mohammed dont on dit qu'il est messager, qu'il est prophète. Quel est son message? Qu'est-ce qu'il apporte? Qu'est-ce qu'il enseigne? Ale tɛ silamɛ ye. Yahudiya karamɔgɔ don. Et puis karamɔgɔ don ha karamɔgɔ ba Abdullah ibn Salam. Yahudiya don karamɔgɔ don. O la tuma min na a fɔra ko kira nana Madina olu ye Madina sigibagaw ye jama girinna ka taa kira kunbɛn ale yɛrɛ fana tagara. Quand il est arrivé à l'assemblée, tuma min na mɔgɔw ye kira bisimila kira sigila jiw min na bon tout ça c'est pour illustrer au fait fɛn ko ɲuman ala k'o d'a ma i n'a fɔ y'an ka laada ye yan cogo min a tɔgɔ bɛ di dɔduw kɛra kira bisimilala kira bisimilalen Madina kira ka kumakan fɔlɔ a bɛna min fɔ Madina a ka ladilikan fɔlɔ a bɛna min fɔ Madina sa toute première exhortation à Médine, son premier message à Médine fut 4 paroles. Kumakan ɲa 4 kumakan ɲa 4 kira ye nin de fɔ o don a ka ci fɔlɔ kɛla nin de ye Madina. Ayiwa o kumakan ɲa 4 o de y'a to Abdullah ibn Salam a n'a ka yahudiyaya a n'a ka yahudiya karamɔgɔya il s'est converti à l'islam a kɛla silamɛ ye a farala kira kan a kɛla sahababaw dɔ ye. Abdullah ibn Salam sabula kira ye kuma min fɔ a ye kuma in mɛn dɔrɔn a y'a dɔn nin ye nabiɲuman kumakan de ye a y'a dɔn nin ye ciden kumakan de ye a y'a dɔn nin tɛ bɛ mɔgɔ gansan da mɔgɔ min bɛ nin fɔ o tigi c'est à dire que o bɛ diɲɛ bɛɛ de ka hɛrɛ fɛ. O bɛ diɲɛ bɛɛ de ka hɛrɛ fɛ. A kumakan ɲa 4 ye jumɛn ye? Alakira ko ayuhan nas afshu salam. Allahu akbar. Les 4 paroles, les 4 exhortations que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit pour la toute première fois à Médine. La première était quoi? Ako afshu salam, propager la paix. Ko aye kishi chari ani ɲɔgɔn cɛ. Amaba. Voici le but même de la religion. La religion là. Et puis n'importe quelle religion. Si une religion n'a pas ce principe là comme objectif, ce précepte là comme but, c'est pas une bonne religion, c'est pas une religion qui émane de Dieu, c'est faux. Diine o diine n'i y'a ye ko ni laɲini tɛ o diine na o diine in ma bɔ ala yɔrɔ o diine in tɛ ala ka diine ye o ye jumɛn ye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko afshu salam ko a ye kisi cari ani ɲɔgɔn cɛ a ye kisi ka bɔ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma aw kana tɔɔrɔ se ɲɔgɔn ma a ye balo hɛrɛ la a ka ɲɔgɔn hakili sigi a kana ɲɔgɔn hakili wuli a kana bin ɲɔgɔn kan a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ a ye kisi cari ani ɲɔgɔn cɛ. Diine ma ban. Hein? Est-ce que laɲini wɛrɛ bɛ diine na nin kɔ wa? Est-ce que la religion a d'autres objectifs
Est-ce que la religion a d'autres buts que de voir les humains vivre dans la paix? Que de voir les hommes vivre dans la paix, dans l'harmonie, dans l'entente, dans la quiétude? Toute religion doit avoir ceci comme objectif. Instaurer la paix dans la société. Et puis, pas forcément que tout le monde adhère à la religion. Hein. Que tu sois de cette religion ou tu ne sois pas de la religion. Mais quand même vivre en paix. Puisqu'il y a un jugement dernier. Et le juge ce jour-là, c'est Dieu. C'est pas toi, c'est pas moi. Et puis c'est pas ici, c'est après la mort. Mais pourquoi tu veux te mettre à la place de Dieu pour juger les gens? Ibn Abla ala nyaka mo ka mo juger. Et puis ta fodé. Et puis ta wala. De la plus belle des manières. Et puis ta négé do mo la. Ka mo wele kana ama na kirite e bolo ete kiritigala e ala le kiritigala e ala le kiritigala e de fango nyuma ala ko dama ola kira e kuma kanya folo mi fo ako afshu salam ay kishi chari ani nyogon che ay kishi nyogon toroma akana degunse nyogon ma akana nyogon tonyo akana dansa ko nyogon kan vivez en paix. Aïwa, ça c'est l'objectif premier de la religion. S'il n'y a pas de paix, il n'y a pas de religion. S'il n'y a pas de paix, même l'adoration n'est pas possible. Fajiri sela, Juma sera, Ainda Kutubala, Haklisiki de Beige. Ni Haklisiki te, Misrut Nagatu. Hein? Et ni Alache. Il te le pa, boum, boum, boum. Et c'est cassé. Tu peux prier? Famgo Nyumala Kodama. Ola, faut qu'à Basili Karamoye. Tout musulman, si tu es vraiment fidèle au message du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, tu dois être un artisan de la paix, un ambassadeur de la paix. Sans la paix, il n'y a pas d'islam, il n'y a pas de religion. Allah kira sallallahu alayhi wa sallam. La salutation même de l'islam, c'est la paix. Assalamu alayk. Que la paix soit sur vous. C'est pas fortuit, c'est pas anodin. On est. Nikaye anga foli yere ko assalamu alaykum. Okore di ko kishibe ima. Ay kishidi mouma. Ni ro ina do bina fo. Ko ala kirama fo hadisa dola ko akana kitabu dungewu akana konka salamu duma aywa adonte aboti okuma nu nana lihalaya do udila o nana ka ben lihalaya do udema tumana mina kele tumbe tumana mina mangan tumbe anana o srega no te kira ka hadisa wore be aba fiye ko salamu bla bema ibe mogo min don ite mogo min don o te ya o hadisa te ya wa salamu ala man ta'rif wa man la ta'rif ma foti ibe min do ite min don slama do slama teo ko ikasara to la ko salamu di bema salam be di bema a be fo kafri ma assalamu alaykum John ko te fo abi fodre mo mi te slama e iba fo de ko assalamu alaykum mais o te so fo kafri de kono ko te fo ay ko adon te ka boti onote okuma do mi fola ka fo kono ke ite konka salamu bla kafrima ko fona de salamu bla ima aywa epi halingo abe o hadisa kele ina ko ni na bena srakuna ko ika derefo fo ntaro sra fan me fe ngo o ye be semina idre fango nyima ala ko dama ote be semina no de belebele jamanja il me sera bla oyedi ay sera chamanchela ibo do ma bo bismillah vas-y allez vas-y ay ti rebla onyede nunu tunye kele wati kuma ude nunu tunye bembaliya wati kuma ude mais tumuna minani bembaliya teidun tumuna minani kele teidun ambe de kenyeke ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akme seli ka nyashi alkaba la maga sabu seli dila maka to yende me kira nale Madina ayaka kibla changer ka yelema ka bom maga ka nyashi Jérusalem ma Baitul Maqdisi
ta'allufan lil yahud muna yahudiya munu bey comme olu be seli ko nyashi Jérusalem afana ya nyashi o yoro la muna o dusunga be ota danya abe temeninga ka ika seli nyashi fa ko yelema benyini ni koso à cause de la paix, à cause du vivre ensemble. Adantoye. Adantoye dre. Maintenant mina oui janfa ni atobedi kele uke. Ala sorla ka foko bon ay comme umason. Ay ben la ni ouye. Ak me fait abe ke kelenye. Mais umason minga we jugu ya bange. Ola ay nyashi alkaba ma. Akela teneo. Donc on seli dans al-Kabala ka boy ka ta Jérusalem ka kla ka boy tuguni kana al-Kabala famgo nyuma ala ko dama chrétien munu mula Najran dobla na chrétien kuno onana bu ala kira sallallahu alaihi wasallam oni kira nana kana atobe di dina ko masalake c'était les chrétiens de Najran qui est situé à Médine. Ils sont venus rendre visite au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Quand ils sont venus le voir, ils ont discuté, ils ont échangé sur la religion, sur Dieu, sur Jésus. Le prophète soutenait que Jésus n'est pas Dieu, ni fils de Dieu, mais il est l'envoyé de Dieu, prophète de Dieu. Et les chrétiens là disaient que non, Jésus, il est Dieu lui-même, il est fils de Dieu. Ils ne se sont pas compris, ils ne se sont pas accordés sur le statut de Jésus. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Quand ils ont voulu prier, ils ont demandé au prophète de leur montrer un espace où ils vont effectuer leur prière. Nous, on veut prier. Montre-nous un endroit où on va prier. Mais le prophète pouvait facilement leur dire, allez-y derrière la ville, allez-y prier là-bas. Ou bien allez-y quelque part là-bas, allez prier. Mais il ne l'a pas fait. Qu'est-ce qu'il a dit aux chrétiens là? Il les a dit, alors que ils ne se sont pas accordés, hein. Chacun a sa conviction, chacun a sa, comment dire, croyance. Mais malgré ça, qu'est-ce que le prophète a fait? Il les a dit, allez-y prier dans ma mosquée. Dans ma mosquée. Allahu Akbar. Hein? Chrétien. Faut qu'il y ait un misiri kono. Abeta John Selier. Yesu tea. Yesu Christa. Fango nyuma ala ko dama. Mais ala kira ko aller prier dans ma mosquée. Utala seli kira ka misiri la. Kira jenanae kasra duma. Kasra, ils ne partagent pas leurs convictions. Ils ne partagent pas leurs croyances. Mais il a été tolérant. Il les a laissés exercer leurs croyances à eux. Et c'est ça le prophète nous enseigne. Être tolérant. Accepter l'autre. Vivre avec tout le monde. C'est ça la religion. La paix, la cohésion. Le vivre ensemble. La religion, c'est pas la haine. La religion n'est pas venue pour séparer les gens. La religion n'est pas venue pour qu'on s'entretue. C'est faux. La religion est source de bonheur, source de quiétude, de tranquillité pour tout le monde. Que tu sois religieux ou pas, on te respecte et puis on te donne ton droit. Afshu salam. Ça c'est la première exhortation du prophète à Médine. Il dit propager la paix. Soyez des artisans de la paix. Et ensuite, qu'est-ce qu'il a dit? Après cela, la deuxième exhortation, c'était quoi? Le prophète dit wa at'imu ta'am. Oh. Les gens n'ont rien compris de la religion. Ils pensent que ça se limite aux actes de culte. Il faut aller à la mosquée 5 fois par jour. Quand le mois de Ramadan arrive, il faut jeûner. Tu as un peu d'argent, tu vas à la Mecque. Les gens pensent que la religion se limite à ça. C'est faux, hein? Ceux-là, c'est des actes de culte. Et ce ne sont que des astuces et des moyens, pas des objectifs en soi. On ne prie pas pour prier. Ce n'est pas un geste mécanique. On ne jeûne pas pour seulement s'affamer ou bien seulement s'assoiffer. Non. On prie, on jeûne pour qu'on soit plus meilleur. La prière doit être transformatrice. Doit nous rendre plus proches de Dieu, plus proches de nous-mêmes. Voilà le but de la prière. Tanha anil fahsha'i wal munkar. C'est Allah même qui a dit, elle éloigne des turpitudes et des actes blâmables.
Donc la religion là, c'est le comportement. La religion, c'est la conduite. La religion, c'est qu'est-ce que tu apportes. Et cette religion-là doit aussi t'apporter. Ali Shariati, un penseur iranien disait, la religion qui ne te profite pas avant la mort ne te profitera point après la mort. Eh, ko dina o dina ni anafati ka sani kasa ko ni sara atin nafa fo nyaye wuli ballo de dina mi masaka nafa no nyaye sani kasa ka sedi ke ka dlani do kay ka nyina me ala diangono ya sani kasa ko ijigi bo ka lahara saya ko fe ote fo nyaye fango nyuma ala ko dama ala kira ko de ko wati'imu ta'ama ko donner à manger aux gens. Après avoir dit propager la paix, il dit quoi? Il dit donner à manger aux gens. Domini dit Mrouma. Akamro ou la Domini. Aïwa, ala kan sa babe. Akawa ati'imu ta'ama. Akamro ou la Domini. Donner à manger aux gens. Cela veut dire quoi? Faites du bien. Donc vous voyez les deux axes de la religion. C'est la première d'abord, c'est de ne pas porter préjudice aux gens, de ne pas être source de malheur pour les autres. Secondo, être source de bonheur pour tout le monde. C'est-à-dire après avoir propagé la paix, après avoir mettre les gens à l'abri de tous les méfaits, maintenant être une bonne personne qui apporte. Être une bonne personne qui partage. Et qui partage pour tout le monde. Tout le monde, hein? Famgon mala ko dama. Slama ko ni kafrikota la. Anga dine indebe bemara. Anga dine ni bebe kun. Dine inde juya dine. Ay juya dine te. Hine dine do. Makari dine do. Ladon dine do. Abi hereke beye. Abi bela do. Slamiyate bengani dine. Famgo nyuma ala ko dama. Ala kira ko wa ati'imu ta'am. Ko aka bela domini pi be han. Ko ay domini di moma. Akana son fieu. Mo ko ngoto. Abi ka dine na o. Ati ka dine na o. Domini di bema. Hereke beye. Mais kira domini foyan. Mais akante domini de Roma o. Domini nye nécessité folo, n'est-ce pas? Première nécessité, ok Dominia, mais ni kila Domini foya, akame nyumaya modeli bedema, akame nyumaya nasara bedema, ko ay nyumaya ke morowi, o kora yedi, moro kishilen kofe, kabo autoroma, ni autoro te se moroma, ola aka nyumaya de kase moroma, ay here ke morowi, wa ati'imu ta'am. Et ala, ngo ni dine te ifo ite. The point from there. Ni dine te foite nga ni dine fana famu jugu yala o ka jugu ka teme hali dine te kan wallahi parce que dine famu jugu ya o de be dine tigi bla ka mogo do faga ma ale bula abeka nyuma ya de ke imana ko e balawye dine mi ba fe de mogo ka nyina maya dine mi ba fe mogo ka balo herela e bini basé au dîner de ka mogo faga ku bonne o nina ku kan na fulo uche ka muso joyamine wal makibu de joyamine ni dîner jume tokoy est-ce que dîner une femme wa at'imu ta'ama ko ay hereke mogo wiye aka nyuma yake mogo wiye mogo be tout le monde sans distinction ay bo du kelen o ate bo du kelen o abe dîner kelen na o ate dîner kelen na o c'est dire que al na te tabola chogo ko ay hereke be mais ngo i hereke tola mogo de ye abe son yi ota ni be hereke mogo de abe son yi ke mais ete hereke mogo e fi ba la goshi ete hereke mogo e fi be jugu yere nyashiama ka jira mogo la ki ta fe mais o tigi na tuko ko tuma jme e ka nga ale sama kana ka fara ke ka dinena mais e be ka yere la ko e ta fe ko ni sebe ale rete balo mais majme ale na tugo eko majme ay wani alama fara kan lahara a place be changer donc digi yere aljine de ya ibiti yere soro fo jahannama habula ebe ka lim fle jahannama de iba soro lahara ale bita aljine yere kono wuli ballo de
seri fa ka fana famu ala ko silamɛ do alijinɛ kɔnɔ mais silamɛ dɔrɔn tɛ don alijinɛ kɔnɔ ayi wala donc ɲuman ala k'o d'a ma ni fana bɛ kɛ kuma wɛrɛ ye insha Allah mɔgɔw degelen tɛ kuma minnu na mais wulibali lo koyi ala ko silamɛ de bɛ don alijinɛ kɔnɔ silamɛ de bɛ don alijinɛ kɔnɔ nka silamɛ dɔrɔn tɛ don alijinɛ kɔnɔ wulibali lo dɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ma silamɛ in faamu dɔw m'a mɛn yɛrɛ mais mɔgɔ ɲumanw don u bɛ hinɛ mɔgɔw la u bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye u bɛ taa alijinɛ kɔnɔ walima mɔgɔ min yɛrɛ y'a mɛn mais a m'a mɛn a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ kan i n'a fɔ bi silamɛya yɛrɛ turu b'a kun kan cogo min k'a kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye k'a kɛ jawuli diinɛ ye k'a kɛ bɛnkanni diinɛ ye ni mɔgɔ dɔ bana silamɛya la o kosɔn a ma mɔgɔ sɔrɔ min b'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ a ye mais ala tɛna o tigi minɛ lahara dɛ k'a fɔ ma kɛ silamɛ ye ayi o tigi tɛ minɛ lahara ayi n'a tigi ma kɛ tɔɲɔlikɛla ye n'a fana tun tɛ mɔgɔw tɔɲɔ n'a tun tɛ bin mɔgɔw kan n'a tun tɛ mɔgɔw sɔn n'a tun tɛ jugumankɛla ye ni ɲumankɛla kun don a tun bɛ hɛrɛ nata a mɔgɔɲɔgɔnw ye a bɛ hɛrɛ kɛ a yɛrɛ mɔgɔɲɔgɔnw ye mais a ma silamɛya in de faamu a ma se ka don a hakili la sabula kibaru jugu minnu kɔnna k'ale sɔrɔ o tigi bɛ taa alijinɛ kɔnɔ wulibali lo dɛ famuko ɲuman ala k'o d'a ma mais tuma dɔ la e min yɛrɛ k'i ye silamɛ ye nka i tɛ k'a kɛ ka ɲa e k'i b'a la nka i b'a la i kɛrɛ kan e k'i b'a la nka i t'a la i tilelen ye e k'i b'a la nka i b'a la ka mɔgɔw tɔɲɔ ka bin mɔgɔw kan ayi lahara jɔ don sara foyi t'i ye sara t'i ye koyi famuko ɲuman ala k'o d'a ma o la dakuruɲa filanan la deuxième exhortation kira ye min fɔ mɔgɔw ye a selen Madina a ko wa at'imu ta'am ko a ye mɔgɔw ladomini sabanan ye jumɛn ye an b'a teliya dɔɔni il nous reste que 18 minutes 18 minutes an bɛna teliya ala kira ko wasilul arham ko faites attention aux liens de parenté a ka sinjiw tugu bon i y'a ye kira ye ɲumanya fɔ en général o tɛ wa ka ɲumanya kɛ bɛɛ ye maa tila k'a kɛrɛnkɛrɛn surtout i ni min bɔla ɲɔgɔn na i ni min ka surun ɲɔgɔn na k'i janto o la dɛ kana sinji tigɛ dɛ anw ka sinji ninnu est ce que o tugulen don k'a sɔrɔ sinji tugula tɛ juru sarala ye i b'o kɔrɔ dɔn wa o kɔrɔ ye ni n balima kumana n fɛ n yɛrɛ bɛ kuma a fɛ ni n balima y'a kɔfilɛ na n yɛrɛ bɛ n kɔfilɛ a la ayi o tɛ sinji tugula ye ala kira ko ten ko sinji tugula ye jɔn de ye ni mɔgɔ min balima banna a la ale bɛ taa nɔfɛ ko o de ye sinji tugula ye n'o tɛ n'a ye n filɛ n m'a filɛ n'a ye n wele n m'a wele n'a y'a a ɲɛsin ma n fana bɛ ɲɛsin a ma ala kira ko e tɛ sinji tugula ye maa tugubaga ye jɔn de ye o de ye ni bangela min de la ale bɛ tugu a seri banbaga nɔfɛ o la a ka hakili to a sinjiw la a ka hakili to a balimaw la a ka hakili to ani minnu ye kelen ye a ka hakili to o la a ka ɲumanya kɛ bɛɛ ye nka kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma ani minnu ye kelen ye a sinjiw a ka hakili to o la han a ka hakili to o la famuko ɲuman ala k'o d'a ma nanzara ko ten ko la charité bien ordonnée commence par soi-même wulibali lo dɛ sani ka taa ɲumanya fana kɛ yɔrɔ janmɔgɔ ye eyi min ka surun i la min filɛ i kɛrɛfɛ a daminɛ o la a daminɛ o la i yɛrɛ i ni min ye kelen ye a daminɛ o la minnu b'i ka mara kɔnɔ a daminɛ o la i bɛ hakili to la i bɛ ɲumanya k'u ye an b'a teliya dɔɔni parce que an b'a fɛ k'a kuncɛ ni baya ye ala ka an ni sahaba bɛn o la kira ye dakuruɲa naaninan min fɔ parce que n ko saba de don n ko naani plutôt n ye saba fɔ naaninan ye jumɛn ye ala kira ko wasallu bilayli wannasu niyam wasallu bilayli wannasu niyam ko a ka to ka seli su fɛ prier la nuit pendant que les gens dorment. Prier la nuit pendant que les gens dorment. Aye seli su fɛ tumana min na maaw bɛ sunɔgɔ la. Ko dɔn belebeleba fana bi yan.
kodon bi andre donc dɔw bɛ ni kumakan in faamu littéralement c'est-à-dire que ko i ka to ka wuli sufɛ ka seli tiɲɛ don o b'a la o tɛ bɔ a la o a kɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ ye o de ye i ka wuli sufɛ ka to ka sufɛ nafila seliw kɛ o ye ko belebeleba de ye o ka bon dɛrɛ famiko ɲuman ala k'o d'a ma mais laɲini min bɛ o kɔfɛ kuma in ka laɲini yɛrɛ ye min ye o de ye a ye baaraw kɛ ala kama parce que mɔgɔ min bɛ wuli sufɛ ka seli ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la est-ce que o ka baara est-ce que o b'a kɛ yɛrɛ yira kama est-ce que o bɛ baara est-ce que o bɛ ka o seli in kɛ pour que mɔgɔ k'a fɔ k'ale seli la parce que mɔgɔ ɲɛ t'a la o mɔgɔ tulo t'a la o donc mɔgɔ tɛna dɔn k'a bɛ seli la donc a tɛna kɛ mɔgɔ kama a b'a kɛ ala de kama donc laɲini ye min ye i bɛna baara o baara kɛ hein ko i gɛlɛya i jija baara in ka kɛ ala kama o mɔgɔ caman bɛna bɔnɛ lahara ni yɔrɔ in de la nin ka gɛlɛ dɛ kɛnɛ in yɛrɛ kuncɛra ni alisilamɛya donga baya layidu wɔɔrɔ tali ye yaso cɛw an'a musow fɛ a b'a fɔ n tɛ fila fara ala kan n tɛ suyɛni kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n bolo kɔrɔ n t'a kɛ n sen kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni waati in de la an ye an ka kɔrɔfɔ galamani cɛngu baara in a labɛnbagaw u bɔra k'u ka nisɔndiya n'u ka nimisi wasa n'u ka duwawu don lase an ma kɛnɛ in kɔnɔna na vraiment alhamdulillah nisɔndiya min mana danta la bonyana ma an bɛ an fa n'an karamɔgɔ fo fɔlɔ n'o ye Asayid Sherif Usman Madani Hayidara ye karamɔgɔ ale min kɛra sababu ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin sira ɲuman nin yira an na vraiment an ka essayer ka mawuludi organiser ɲina ka Layi Sangare ta ka na a kɛla an fɛ nisɔndiyaba ani farifoni ni wasa ye an tun ma sigi ni min ye alhamdulilayi rabbil alamin an b'ala fo a ye thème min ta a nana bɛn ni kelenya de yira an na nin thème nin yɛrɛ tun kɛra sababu ye an ka dugu la yan k'an magoya ni mɔgɔ dɔw ye parce que dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ hali an ni chrétiens kana ɲɔgɔn fo an kana dumuni kɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ka silamɛya walawala ka nɔgɔ bɔ a la pewu k'a yɛrɛ k'a fɔ hali n'a ye danna exemple min di tumana min na ale taara Congo ka taa sɔrɔ ni bɛnbaliya bɛ yen a kɛla sababu ye k'a ban vraiment a kɛla nisɔndiyaba ye anw bolo bi san nataw la an b'a kanu ka karamɔgɔ yɛrɛ den na yan n'o ye Sherif Ahmed Tidiane Hayidara ye an b'a kanu Layi Sangare ni Sherif ka don yan an Yosso kɔnɔ yan an ka association et Yosso section ye Blaise Koro n'an ma dɛsɛ an b'a kanu ka kɛ de san nata la ni kun ye an ye Yaso Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru a bolofaraba min bɛ yen san o san u b'u ka nisɔndiya an'u ka alabarikada yira ka sanga ni Seyidu Rusuli bangeli ye ni ɲinɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026 an bɛ ala deli bilasiralikan minnu bɔra ka di an karamɔgɔ Ustaz Sangare fɛ an bɛ kulo ɲuman ala k'o di an ma an bɛ ni kɔfɛ k'a taga baara kɛ n'a ye o de ka bon ni a bɛɛ ye ala k'o nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala k'a kɛ mawuludutigi bonya kama ani mawuludu yɛrɛ baraka kama ala ka hɛrɛ jiri an ka jamanaw kɔnɔ ani alisilamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ jiri an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ala ka sababu ɲumanw kɛ an ye ala ka labanko ɲumanw di an ma haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira